Muhammadu khairul wara man jana mubashira shauki lil khairil bashari al-asimi lil atohari al-mustafa min mundore atohiril mundore yazdadu shauki kullama ayan duraku baniya mama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم. الله سبحانه وتعالى في شيطان تورم ولا دمن دمن تفلى أم زمان الله سبحانه وتعالى لا كدمن الله سبحانه وتعالى تغبر كماي كصلك على ربك صلى الله عليه وسلم صلي نعمني الله سبحانه وتعالى في أماني الله سبحانه وتعالى في أكن نعمة شامك على ربنا بونوكا أنا كصحابة سنومونغا نمبر ولا أمي فولدي السلام شما أنا مسمامة مبارا إندمنا an b'an jigi sɛmɛ Allahu subhanahu wa ta'ala la ka dugawu ɲini alisama foroba jamakulu fɛ a k'an dɛmɛ ni dugawu ye baara in ka kɛ ibtigaa li wajhillahi azza wa jal Allahu subhanahu wa ta'ala ɲɛda ɲinini kama la li gharadin dunyawi a kana kɛ diɲɛ mako kama. Asilamɛ cɛman n'a musoman kɛrɛnkɛrɛnnenya la asilamɛya dɔnnibaaw a b'an dɛmɛ ni dugawu ye baara in ka se ka sabati an bolo ya rabbi. Dugawu minnu bɛ kɛ Allahu k'a minɛ an ma a fɔcogo ɲuman ya rabbi Ala ka anw dɛmɛ o la, a baara kɛcogo ɲuman Ala k'an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ o la. Ala ko k'a ka alaya kama, ala ko kɛ alakiraba sallallahu alaihi wasallam barika kama. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ka jɔnw, usikum bi taqwallahi alazim. N b'a laadi n yɛrɛ kun ladili kɔfɛ a to an ka jɛ an ka siran Allah subhanahu wa ta'ala ɲɛ. Wa uhadhirukum min ma'siyatihi da'iyati ila azabihi alalim. N b'a laadi n yɛrɛ kun ladili kɔ a to an ka zenbɔ Allah subhanahu wa ta'ala kota la. A fɔ n de ma ko ala ɲɛ siran ɲɛ, ala ko i ka min kɛ jɔn i seko kɛ a kɛli la. Allah subhanahu wa ta'ala ko i ka min to i seko kɛ o toli la. Ni diɲɛ ani lahara bɛ sɔrɔ ne nin de ye, ayiwa alijinɛ bɛ sɔrɔ ne nin de ye, alikiyama jɔ don kunnawolo bɛ sɔrɔ ne nin de ye. Ya rabbi Allahu k'a nɔgɔya an ma, ala m'an balona ala ɲɛsiranɲɛ ɲuman kan, ala m'an fatura Allah subhanahu wa ta'ala ɲɛsiranɲɛ ɲuman kan. Ikhwani fillah, n balima alisilamɛw, ilamu annana bi idhnillahi subhanahu wa ta'ala. Sangoni an b'a fɛ a k'a dɔn Allah subhanahu wa ta'ala ka diɲɛ hukumu kɔnɔ. جلسنا في الجلسة 22 عن ذكر السكين مكان فلانانا فوق منبر الفقه المالكي أن سكير من لبه الله سبحانه وتعالى كدين الدمن كما أن تبنيني الله سبحانه وتعالى لا على قرآن السورة إن تنصروا الله ينصركم. ن الله سبحانه وتعالى كجون نين الله سبحانه وتعالى دمن ربي الدم أن تعالى الله سبحانه وتعالى كدمنا أين سكير إن لبه tele sharif la la jamakulu barkale min farala ɲɔgɔn kan ka nin baara in sigi sen kan an bɛ dugawu k'u ye. Allah subhanahu wa ta'ala ka barika don an n'u la, Allah subhanahu wa ta'ala ka barika don alisilamɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen la. Ala ka alisilamɛw dɛmɛ, ala ka alisilamɛya dɛmɛ fi kulli sa'atin wa hin. Ayiwa Allah subhanahu wa ta'ala ko k'a ka alaya kama, ala k'o kɛ alakiraba sallallahu alaihi wasallam n'a bɔnnaw barika kama. Asalamu ne nin faamu na walada tɛmɛnen nin walada in insha Allah ta'ala nin y'o dɔɔnin ye. الدرس تتم للدرس السابق أمنا دو ولا دمينا إيه سيسا أبيتكو سجيت تمنين ولا دلا هل بي أنجوم توحيد دكا الله سبحانه وتعالى كلبان دي دوني جون سكا على باتوني تدوني من جدو نيانجولي أودكا كودي ولا ولا إيه ودوني فانا ما تشايرالا غفو تشايرالا كتابو بالسبانة شنت لي صغم عن ولا كتابو بالا منون زبنا ابتغاء لوجه الله عز وجل منون زبنا الله سبحانه وتعالى نيرني نكما كتابو سبنا فانا دينا يلماني كدو مسا ايوا فامو كا حكم كونو دينا دوني مساو كا مرالا نو ka hakila demen nu kan nafolo seko da majirala kitabu sabena o wati wo kitabu fana bi tosse o kitabu sabena bi tosse na ila qiyam saati kata se duguma ko de be melkeli ma anda mola o kuma kan chesri Ka wuli ka jɔ ka kitabu jira alisilamɛw la minnu sɛbɛnna Allahu subhanahu wa ta'ala ɲɛda ɲinini kama. A y'a sɔrɔ dɔnnibaaw tɛ sara, a y'a sɔrɔ alimamiw tɛ sara, a y'a sɔrɔ ayiwa dagatu tɛ dɔnnibaaw ka bisi kɛndiw tɔn kan. Diyagoya i bɛ nin fɔ, n'i ma nin fɔ n b'i don kaso la, diyagoya i bɛ nin fɔ, n'i ma nin fɔ n b'i sen bɔ ayiwa foroba baara la. O y'a sɔrɔ o baaraw ma daminɛ. Wa maaninfinw fana bɛ qurunul masakati de kɔnɔ. Alakira sallallahu alaihi wasallam dalala zanuma y'a sabati an ye ko ale muhuru mande maa ɲɛmaw ye san 300 n'a kɔnɔmaw ye. O san 300 kɔnɔmaw an bɛ ka kuma minnu lakala a ye sisan, a m'o tɛmɛna o de kɔnɔna na. U ye diinɛ baara u seko damajira la, u y'u si bɛɛ di Allahu subhanahu wa ta'ala ma. O ma fɛn fila kɛ ka fara ayiwa diinɛ baara kan. O getɔrɔ dɔ de ye Imam Abul Hasan al-Ash'ari ye, min ye ayiwa imamul mutakallimina ye, kumabaw ayiwa lama ɲɛmaa dɔ don. Wadi'u ilmi aqidat al-ash'ariyya, tawhid ash'ari ayiwa dɔnni bilaba ka sigi sen kan k'a dilan k'a cɛɲɛ, o y'ale de ye. Ka se a fatuli ma, a ye baara sanuma min kɛ tawhidu ko la, nin y'an sigilen o de kan k'o de walawala i ye. Ala ka gatura a fatura walam yada li aqidatihi isma, a ka gafe sɛbɛnnen n'a ka tawhidu ɲɛfɔ bɛ gafe minnu kɔnɔ, a ma tɔgɔ bila tawhidu in kan. Khawfan min at-tazkiyati, yɛrɛ jɛya yɛrɛ sanuya ɲɛsiranɲɛ kama. Qur'an na Allah subhanahu wa ta'ala ko fala tuzakku anfusakum, ni Ala ka jɔn a kana yɛrɛ kun jɛya, ni Ala b'a dɔn aw la min bɛ siran Ala ɲɛ. Wa alam biman ittaqa, min bɛ siran Allah subhanahu wa ta'ala ɲɛ, Allah subhanahu wa ta'ala b'o dɔn an jɛ la. O tuma Allah subhanahu wa ta'ala y'a ɲini an fɛ yɛrɛ sanuya, an k'an sen bɔ o la. Bal taraka hakaza fi dimni al-kutubi, a ye tawhidu in yɛrɛkɛlen to kitabuw ni ɲɔgɔn cɛ. Wa fi uquli nasi, a taara k'a to a ka kalandenw mɔw hakili ni ɲɔgɔn cɛ. Wa ba'da wafatihi rahimahullahu ta'ala, Ala ka gatura fatulen kɔfɛ, samaha al-ulama al-aqidat al-ash'ariyya, dɔnnibaaw sɔrɔla k'a ka tawhidu wele ko aqidat al-ash'ariyya. Imam Abul Hasan al-Ash'ari ye tawhidu min fara ɲɔgɔn kan, a ka hakilila bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan a ka gafew kɔnɔ, a tawhidu tɔgɔ dara a yɛrɛ la a fatulen kɔ. Warakaza alayha ulama al-mazhabi al-malikiyya, al-maliki taasira dɔnnibaaw olu sɔrɔla ka gɛrɛ kitabu ninnu na k'u lajɛ safahatan ba'da safaha, ayiwa papier kɔfɛ k'u lajɛ dɔɔni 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 dɔɔni, min alfiha ila ya'iha, k'a minɛ daminɛ na ka taa se a laban ma. Wa amma qufiha nazara, o y'u filɛli sɛbɛkɔrɔ ayiwa don a kɔnɔ kosɛbɛ. Wajaduha safiyatan naqiya, u taara sɔrɔ a ka gafe ninnu ka sanu ka tɛmɛ sanuya kan, a jɛmɛ ka tɛmɛ jɛya kan. Tuwafiqu nasal kitabi wa sunnati al-mutahhara, a ka kumaw a ka lisanul qalami kalima den kelen kelen bɛɛ bɛ bɛn ni Qur'an nasu ye, a bɛ bɛn ni Alakira sallallahu alaihi wasallam ka sunna ye. A ye ayiwa masala aqliya minnu da, masailu aqliya minnu da ayiwa mu'tazilaw fɛ ani jamakulu wɛrɛw fɛ min tɛ mu'tazilaw ye, k'o fara ayiwa sunna cɛw ka ayiwa Qur'an nasuw kan ani u ka hadisa nasuw kan. U y'a sɔrɔ mako bɛ a bɛɛ lajɛlen la, a bɛɛ ye hakika ye, a bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn ni Alakira sallallahu alaihi wasallam ka diinɛ ye. Wa hiya ma asha alayha imamuhum Malik ibn Anas, imam darul hijrati. U taara sɔrɔ a ye min bɔ ayiwa a ka hakili la k'a fara ɲɔgɔn kan, Ala y'a latigɛ ale de kɛra a fara ɲɔgɔn kan ba fɔlɔ ye. Ɲɔna Malik ibn Anas balona dɔnni min kan, a ye Allahu subhanahu wa ta'ala dɔnni dɔnni siya min ye, o de ye nin ye. Barisa Maliku ɲininkara tuma min na n'u y'a ye imam Abul Hasan al-Ash'ari, a tɛnɛ de ye aya mutashabihaw ye, a tɛnɛ de ye tajisimu ye fi haqqillahi subhanahu wa ta'ala, ka Ala ni dafɛnw bɔ ɲɔgɔn fɛ, a tɛnɛ kun y'o ye. A tɛnɛ kun ye ka Allahu subhanahu wa ta'ala han a ye aya minnu fɔ an ye ko ayaw ɲaaminen don, ko maa t'a a fasani dɔn n'ale yɛrɛ Ala tɛ, ko ayaw ta ka na k'i b'o kɛ ka dalilu jɔ, a tɛnɛ kun y'o ye. Malik ibn Anas fana kun bɛ ten. Malik ibn Anas ɲininkara anil istiwa'i, ko Malik e bɛ mun fɔ Allahu subhanahu wa ta'ala ka kuma na Qur'an nasu la, huwa ala al-arshi sawa, ko Allahu subhanahu wa ta'ala dama kɛɲɛ bɛ l'arshi sanfɛ. Malik ibn Anas ko al istiwa'u ma'lumu, n'i ye ɲininka n'a sɔrɔ i bɛ larabukan mɛn, anw fɛ larabu laada la yan fɛn bɛ wele ko istiwa'u damakɛɲɛni, e b'o dɔn, ne Malik b'o dɔn, wa an lamɛnbaaw fana b'o dɔn, bɛɛ b'o dɔn. Wal kayfiyatu majhulu, nka n'i ye ɲininka Ala ta in de la, Allahu subhanahu wa ta'ala ta in kɛcogo o sidɔn dɛ, barisabu Allahu subhanahu wa ta'ala yɛrɛ zatu sidɔn dɛ an fɛ. Wa su'alu anhu bid'a, ka Ala ka damakɛɲɛni cogo ɲɛɲini a ka kurusiyu sanfɛ, i n'a fɔ subhanallahi, denmisɛn sifinw de bɛ hawdu kɛ nin kuranɛ aya ninnu na. Allahu ya seere ye, hali bensigi bɛ sigi min na, N ye fajiri seli alisala misiri dɔ la, n ye dɔ kumakan mɛn ko kurusiyu ye Allahu subhanahu wa ta'ala b'a se jɔ fɛn min sanfɛ. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ta'ala Allahu an zalika ulwan kabira. Allahu subhanahu wa ta'ala ka bon nin ma. Anw t'a fɔ Allahu subhanahu wa ta'ala se jango ka jɔyɔrɔ ɲini o la. Subhanallahi. Asilamu an sigira yan jango ka nin kuma ninnu de kunbɛn, ka nin kuma ninnu de bɔ ko la, ka Ala valeur di Allahu subhanahu wa ta'ala ma. Kuma min ka kan ka fɔ Allahu subhanahu wa ta'ala ma k'o jira silamɛw la, min man kan ka fɔ a ma k'o fana jira silamɛw la. Kuma min na ni ayiwa Maliku bin Anasi ɲininkara, a ye jaabi di ne nin de ye ko ɲininkalikɛbaa ma, ɲininkali in yɛrɛ kɛli ye bid'a ye, ko cɛjugu don. Allahu subhanahu wa ta'ala ka damakɛɲɛ ni cogo ɲininkali man kan ka kɛ. Imam Abul Hasan Ashari ka tawhidu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ, a tɛ Allahu subhanahu wa ta'ala shakulu fɔ maa ye, a tɛ xawdu kɛ Ala zaatu la, a ye mutashabihaw a tɛ maga a la. O tuma an b'a dɔn ayiwa n ko a ka faamu ani Maliku bin Anasi ka faamu kɛra kelen ye. Maliku bin Anasi ka kalanden minnu n'a bɛnna tile la a fatulen kɔ, n'u y'a ka gafew lajɛ, u y'a dɔn ko an ka karamɔgɔ tun bɛ dɔnni ɲuman min kan, n'a y'a kalan sahabaw mɔdenw n'u denw bolo, n'a ye a kelen kelen minɛ sahabaw la, ayiwa o dɔnni ɲuman ni sahabaw y'a minɛ alakira ba la sallallahu alaihi wasallam, a ka yeta n'a ka faamuta ni nin cɛkɔrɔba in da ye kelen ye. O tuma u ye ayiwa ishara kɛ badama an addu alaiha bin nawajidi, u yɛrɛw kɛlen k'u tagaju ci a kan, amaru bilisani ilmi bi akhdhiha, u jɛna ni a ye, u ye yamaruya kɛ ni dɔli dalanɛ ye ko alimamaliki kalandenw a ye nin gafe ninnu kalan, a ka baara kɛ ni u ye. Wa aftaw bizalika, u ye fatuwa kɛ n'o ye misiriw bɛɛ lajɛlen la, u ye fatuwa kɛ n'o ye muhadaraw bɛɛ lajɛlen la, u ye fatuwa kɛ n'o ye dɔnni sigi kɛnɛw bɛɛ lajɛlen kan. Lidhalika inhamaka ilayha kulluhum, o de kama Maliku bin Anasi ka kalandenw mazhabu malikiya ayiwa den minnu n'olu ni tawhidi in bɛna tile la, a bɛɛ lajɛlen taara nin tawhidi in ka sira fɛ, aw julluhum walima i k'a fɔ a fanba. Wa hiya qaribatun min al-maturidiyya, Abul Hasan al-Ash'ari ka tawhidu a ka suru tawhidu maturidiyya la, a n'o ka suru ɲɔgɔn na kosɛbɛ, o bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ fɛn minnu na a man jan. Wa kana hadha fi quruni al-muzakkiyat al-fadila, nin kuma minnu fɔra ye sisan ninnu bɛɛ lajɛlen sabatira ayiwa alakira sallallahu alaihi wasallam mande la maa fisamandiw ka tile la, kanu khiyara nasi mawla fisamandiw don, ta'allamu wa nasharu al-ilma lillahi, u ye dɔnni kalan ka laban ka dɔnni cɛrin Allahu subhanahu wa ta'ala jati kama, la li gharadin dunyawi, u ma dɔnni di diɲɛ ayiwa nafa wɛrɛ kama. O kun tɛ soɲumanko dɔn, o kun tɛ boli mobili dɔn, o kun tɛ ayiwa dovini ayiwa dagabana ko dɔn, o ma foyi dɔn foyi si di Ala ma. Allahu subhanahu wa ta'ala ka sari ye alijinɛ na. Nasalullah subhanahu wa ta'ala at-tawfiqa, an bɛ setigi masa deli a k'an bɛn sababa ma nin baara in na. Wallahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi, Ala ye o tigi ye wa Allahu subhanahu wa ta'ala bɛ se o la. Wa hadha mukhtasarun minha, nin ye ayiwa kuma kundala surun ye min farala ɲɔgɔn kan tawhid ash'ari la. Naqalahu al-allama Sa'ad Ture rahimahullahu ta'ala, Ala ka getura dɔnni getura min n'a bɛnna tile la, n'a ye ɲɔgɔn ye yan Segu, Ala Sa'ad Ture arabu finma kun don, kana madid al-ba'i fi ilmi al-arabiyyati, Sa'adu kun bɛ arabukan si dɔn kojugu. Ni Sa'adu ye bigi turu i b'a a bɛ kɛ komi n'a fɔ i n'a sigi mɛ ka masala. Ala Sa'ad Ture ale ye fɛn minnu fara ɲɔgɔn kan fi matla'i kitabihi halil masaili, a ka kitabu donda la kitabu halil masaili min n'a y'a sɛbɛn lahadari ɲɛfɔli kan ani lahadari dalilu jɔli kan, ka lahadaritigi kɔ ni a ɲɛ sanango ni a ye, ka kɛ birifini ye ka biri lahadaritigi la, Ala k'a n'a sara kayira la. Ata bima fihi kifaya, a ko kitabu in kɔnɔ lahadaritigi ka tawhidu dakuruɲɛ kelen yɔrɔ la, Sa'ad nana ni min ye a bɛ wasa kɛ. Tuma min na lahadaritigi y'a jira an na ko dɔnni fɔlɔfɔlɔ ye min ye, fɛn fɔlɔfɔlɔ min kalanni bɛ ɲini baliku fɛ, k'o de a k'a ka limaniya kɛnɛya. Sa'ad Ture ye ayiwa fara ɲɔgɔn kan kɛ min hadal fanni, ayiwa nin fanni in na o yɔrɔ la, a nana ni fɛn min ye man tamassaka bihi, ni maa min y'a minɛ, yaishu muslima, a tigilama bɛ balo a silamɛnama, wa yamutu insha Allahu ta'ala mu'mina, a bɛ fatu a muminina ma, san t'a kɔ wari t'a ɲɛ. Allahu subhanahu wa ta'ala bɛ dɔn cogo di? Asaqi lima yaquluhu al-allama, sisan kɔni tulo ma jɔ Ala ka getura bɛna min fɔ, insha Allahu ta'ala n'a ye min fɔ larabukan na, ne bɛ jɔ o kan i ye bilisani sharhi wal bayani, k'a kɔrɔ f'i ye k'a dakɛɲɛ. N jigi ka ɲi Allahu subhanahu wa ta'ala la, bɛla ziyadatin wala nuqsani, a bɛ kɛ ni dakɛɲɛni ye, fɛn tɛ fara a kan fɛn t'a jɛ. Nin ye Ala Sa'ad Ture ka cɛsiri ye. An bɛ Ala deli Allahu subhanahu wa ta'ala ka Sa'ad n'a ɲɔgɔnnaw caya an ɲɛ la, Ala k'o k'a ka alaya kama, Ala k'o kɛ alakiraba sallallahu alaihi wasallam bonya n'a barika kama. Wa hadha al-ilmu yushiru ilayhi kadhalika, nin dɔnni o cogo kelen do fana, Kɔrɛyali bɛ kɛ ka taa ma o cogo la aidan irsalatu irsalatigi fana ye ayiwa kɔrɛyali kɛ ka taa nin dɔnni ma i n'a fɔ lakhdaritigi ye kɔrɛyali kɛ ka taa ma cogo min na. Arsala li Abi Zayd al-Qayrawani ma nasuhu risala Abi Zayd al-Qayrawani tigi a fana ye ayiwa kɔrɛyali k'an ye ka taa nin dɔnni ma a ka kuma nasu filɛ. Arsalatigi ko a b'a fɛ k'a fɔ an ye k'a fɔ Allahu subhanahu wa ta'ala ka kani ɲini ye ka dɔn. A ko a bɛna bonda jɔ an ye ko a y'o bonda tɔgɔ da babu maani ye fɛn bonda ye tantaqu bihi al-alsinatu ni mu'minu dalanɛ ka kan ka kuma n'a ye, silamɛw dalanɛ ka kan ka kuma n'a ye, wa ta'taqiduhu al-af'idatu dusukun b'a siri min wajibi umuri diyanati diinɛ wajibiya kow la. A nana ni diinɛw ye ka kɛ jam'u ye, shurahu ye ayiwa radu k'a ka o kumakan na sigi in dɛ o ye ɲɔgɔn na i kun'a dɔn ko surakaw bɛ dɔnni si dɔn k'olu b'a dɔn diinɛ ye diinɛ kelen de ye alakira sasama nana ni min ye. Munna sehu ko ko a diyanatu nka ayiwa sharihu dɔ sɔrɔla min ye kuma ɲuman fɔ ka tiɲɛ di a ma a ka kuma in na. Allah subhanahu wa ta'ala k'an bɛɛ lajɛlen sara kayira la. N'anw ye nin baara ninnu ye dɔnnibaaw fɛ an ka mazhabu la, a b'an nisɔndiya anw minnu ye denmisɛnw ye, a b'an jigi sigi, a b'an jigi tugu, an b'a dɔn k'anw tɛ fu la, anw tɛ tulo la, anw ka diinɛ sigin tɛ nafolo kan, anw ka diinɛ sigin tɛ tɔgɔ ɲini ni jamu ɲini kan. Anw bɛ cɛw de nɔfɛ, cɛ minnu yatakallamuna lillahi azza wa jalla, u bɛ kuma Ala dama de kama, wa yaktubuna lillahi azza wa jalla, u bɛ sɛbɛnni kɛ Allahu subhanahu wa ta'ala dama de kama. N'i y'i ni dungɔ fɔ u cɛ la k'i ye nin ye k'i ɲagari i yɛrɛ la, n'u jɔra a kan u b'a ta ka bɔ a la, i ka foyi tɛ se k'o bali. N'o cɛw kɛra anw ka kɔsɛmɛ yɔrɔ ye ka kan ɲɛmaa ye, an bɛ Ala fo ka Allahu subhanahu wa ta'ala barika da. Arsalatigi ko ko wa min zalika al-imanu ko limaniya ye o dɔ ye bil qalbi ni dusukun ye, wa nutqu bil lisani ka kuma ni dalanɛ ye. Fɛn jumɛn ka kan ka fɔ ayiwa dalanɛ kan ka siri dusukun na? K'o de anna Allaha ilahun wahidu, ko an k'a dɔn k'a fɔ Allahu subhanahu wa ta'ala ye masa kelen ye, la ilaha ghayruhu, masa tɛ yen ala Allahu subhanahu wa ta'ala kɔfɛ, wala shabiha lahu, masa si tɛ yen min ni Allahu subhanahu wa ta'ala bɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ, wala nadhira lahu, foyi tɛ yen fana min bɛ Ala dɛmɛ a ka baara la Allahu subhanahu wa ta'ala sɛgɛnnen walima a dɛsɛlen, Ala ka bɔ o ma. A ye nin baabu in fara ɲɔgɔn kan ka taa se a laban ma. Sayatikum hadha al-babu insha Allahu ta'ala, nin baabu in a bɛna ma n balima alisilamɛw han bi idhnillahi ta'ala ni Allahu subhanahu wa ta'ala ka diɲɛ ye fil ayyami al-ati don nataw la, darsan ba'da darsi, walada walada. Nas'alullaha an bɛ Ala deli an yu'inana ala dhalika, a k'an dɛmɛ o kan, amin ya rabbal alamin. Qala al-allama Sa'ad Ture, Ala Sa'ad Ture kumakan filɛ sisan kɔni tulo ma jɔ. Ala ka gitura ko ko al-mukallafu baliku huwa al-balighu al-aqilu alladhi balagatuhu da'watu al-islami da'watu ad-din al-islami. Ko n'a bɛ fɔ mukallafu dɔnnibaaw fɛ, lakhdaritigi fɛ, k'o de ye baliku ye, baliku min ni hakili kɛmɛ k'a labɔ, alladhi balagatuhu da'watu ad-din al-islami, silamɛya diinɛ wele sera min ma, dulonko da sani dugu cɛ, a siginkun da gunga ji kɛmɛ k'a koli, alakira sasama ma se a ka cidenw ma se, hasha wa kɛla a ka sɔrɔ maa ye maa min a si sera balikuya ma, o kɔrɔ ye a si dafara san 18, walima laada si dɔ falenna a farikolo kan min t'a kunsigi ye, walima ni muso dɔ a bolo donna ji la, walima ayiwa a ye ayiwa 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 laadaji ye a yɛrɛ la, ni maniyu bɔra a la bɔcogo o bɔcogo la, a k'a dɔn ko balikuya sabatira. Ko ni maa min ye nin lahalaya ninnu y'i yɛrɛ la, ni balikuyara, kuma minnu bɛna fɔ sisan k'a wajibiya mɛ e de kan. A ko kuma in bɛna kɛ lemaniya kan. A ko al-imanu, ko lemaniya yɛrɛ huwa tasdiqu bima jaa bihi nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, k'o de ye alakira sallallahu alaihi wasallam tiɲɛtigiyali ye, a nana ni fɛn minnu ye o fɛnw na. Alakira sallallahu alaihi wasallam ko an ma ko Ala bɛ yen, ka da la ko Ala bɛ yen k'a sɔrɔ i n'a ma ɲɔgɔn ye. Alakira sallallahu alaihi wasallam ko an ma ko ale ye kira ye, ka da o la k'a sɔrɔ i kun t'a ciyɔrɔ la. Alakira sallallahu alaihi wasallam ye alijinɛ ko ni jahanama ko fɔ an ye, ka da o la k'a sɔrɔ i ma soko a la, k'a bɛ fɔ nin de ma ko imanu. A nana ni fɛn minnu ye min indillahi ta'ala, ka bɔ Allahu subhanahu wa ta'ala yɔrɔ, wa qawaiduhu sittatu, ko lemaniya fana ko a jɔsen ye jɔsen 6 ye. Fɛn bɛ fɔ ko Ala danaya ko a jɔ bɛ jɔsen 6 kan. A jɔsen fɔlɔfɔlɔ al-imanu billahi ta'ala, ka da Allahu subhanahu wa ta'ala la ko tiɲɛ don Ala bɛ yen. Filanan wa bi malaikatihi al-kiram, ka da Allahu subhanahu wa ta'ala ka mɛlɛkɛw la. Sabanan wa bi kutubihi al-muqaddasa, ka da Allahu subhanahu wa ta'ala ka kutubu la, al-kutubu samawiya, gafe minnu nana ka bɔ kabakolo la. Naaninan wa bi rusulihi al-ma'sumin, ka da Allahu subhanahu wa ta'ala ka kiraw la, Allahu subhanahu wa ta'ala ye kira minnu tiɲɛtigiya k'u tanga ka bɔ ale Allahu subhanahu wa ta'ala kotali ma. A duurunan, wa bil yawmil akhiri, ka da lahara ko la. I dalen kɔ saya la, ka da saka kunu na. Ni saka kunu kɔni ni dɛsɛra ka da o la, i ka limaniya dɔ y'a jɛ, bato t'i se alijinɛ ma bilen. A wɔɔrɔnan a n'a laban, wa bil qadari, ka da latigɛ la, khayrihi wa sharrihi, a hɛrɛma a n'a tɔɔrɔma. Ibara dɔw la u b'a fɔ huluwihi wa murrihi, a timima a n'a kunama. Wa tafsilu wa bayanu hadhihi al aqida bayanu shafiya. Fɛn bɛ wele ko Abul Hasan al-Ashari ka tawhidu a walawalani walawalani cogo ɲuman na, hiya annaha ala thalathat arkani, i k'a dɔn k'a fɔ ko a jɔmɛ jɔsen saba kan, o jɔsen saba, al-iman billahi, fɛn min fɔra an fɛ ko ayiwa Allahu subhanahu wa ta'ala danayali, e ilam annahu yajibu ala kulli mukallafi, a dɔn k'a fɔ ko kɔrɔ de a wajibiyalen don baliku kelen kelen bɛɛ kan, an ya'rifa ma yajibu fi haqqi maulana subhanahu wa ta'ala, a k'a dɔn k'a fɔ fɛn bɛ wajibiya Allahu subhanahu wa ta'ala hakɛ la, wa ma yastahilu wa ma yajuzu fi haqqihi, fɛn min balilen don Ala hakɛ la ani fɛn bɛ daga Allahu subhanahu wa ta'ala hakɛ la, a bɛ se ka ɲɛ a k'o kɛ. Alwajibatu fi haqqi Allahi ta'ala, fɛn minnu wajibiyalen don setigi masa hakɛ la, ishiruna sifata, o ye mankutu 20 ye. O tuma nin y'an dɔnnen ye tawhidi in jɔsen fɔlɔ kɔnɔ, an ko i ma n ko a jɔmɛ jɔsen saba kan. Abul Hasan al-Ashari ka tawhidu a tilannen don tilayɔrɔma saba, ilahiyatu, fɛn minnu dulon Allahu subhanahu wa ta'ala la, wa nubuwatu, fɛn minnu dulon Allahu subhanahu wa ta'ala ka nabi ɲumanw na, wa sam'iyatu, fɛn minnu mɛnna Qur'anɛ de kɛra fɔlɔ ye k'u fɔ an ye, ni Qur'anɛ tɛ maa tɛ se ka miiri u la. O fɛn saba tawhidi in tilamɛ o de ni ɲɔgɔn cɛ. Sisan jɔsen fɔlɔfɔlɔ in n'o ye ayiwa ilahiyatu ye, minnu dulon Allahu zati la, nin y'an dɔnnen ye o de la, o ye mankutu 20 ye. A fɔlɔfɔlɔ ye alwujudu, Allahu subhanahu wa ta'ala ka sɔrɔli. N'a fɔra i ye ko Allahu subhanahu wa ta'ala bɛ yen, ni miirila Allahu subhanahu wa ta'ala nɔw la, ka dugumakolo filɛ, ka kabakolo filɛ, i b'a dɔn ko américain ma nin da, faransi ma da, farafinna ma da, i b'a dɔn ko ni Allahu subhanahu wa ta'ala nɔ ye. Ni Ala nɔ yera, hajatu kulli muhdathin lisani'i, fɛn o fɛn bɛ yen n'a tɛ yen f'a dilala de, a mako bɛ dilabaa la. Ni dugumakolo yera ka ban k'o ye Ala nɔ ye, o tuma an bɛ dugumakolo tigi ɲini. O tuma Allahu subhanahu wa ta'ala mankutu fɔlɔfɔlɔ bɛ bɔ an ye, zatullahi subhanahu wa ta'ala mawjudu, Allahu subhanahu wa ta'ala zati kɔni sɔrɔlen dɔ ye, o de y'a to a sera ka dugumakolo dilan, o de y'a to a sera ka kabakolo dilan, o de y'a to a sera ka anw ni n'an farikolo dilan. O tuma Allahu subhanahu wa ta'ala bɛ yen. O wujudu sifatu nafsiya, o ye Ala zati mankutu de ye. Nin dama de bɛ se ka fɔ Ala zati ma. Kuma in ka se ka faamu bamanankan ɲuman na, an b'a fɔ Allahu subhanahu wa ta'ala farikolo an zirannen, ɲɔgɔn tɛ a fɔli man di an da ye. N'a sɔrɔ farikolo bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala la, o farikolo tɛ se ka mankutu k'a jɛmɛ, a tɛ se ka fɔ a ma k'a finmɛ, a tɛ se ka fɔ a ma k'a ka kunba, a tɛ se ka fɔ a ma k'a ka misɛn, a bɛ fɔ a ma dama ko zatullahi subhanahu wa ta'ala mawjudu, Allahu subhanahu wa ta'ala zati sɔrɔlen dɔ ye. N'a fɔra i ye ko Ala ka bɔ, Allahu subhanahu wa ta'ala ka bonya, o kama Allahu subhanahu wa ta'ala ka se a n'a ka dɔnniw n'a ka kɔrɔtaw de ma, nka a yɛrɛ farikolo kunbaya tɛ. N'i ye hakili don Allahu subhanahu wa ta'ala farikolo kɔnɔ k'i b'o ɲini ni hakili ye, Ala deli Allahu subhanahu wa ta'ala ka yafa i ma, dusukun taa yɔrɔ tɛ, hakili munumunu yɔrɔ tɛ, makutu kelen min bɛ se ka fɔ Ala zati ma, o de ye zatullahi subhanahu wa ta'ala mawjudu, Allahu subhanahu wa ta'ala zati sɔrɔlen dɔ ye. Tadullu ala zati, mankutu in bɛ daluya Ala yɛrɛ zatu dama de kan, duna ma'anan zaidi, a tɛ bɔ Ala zatu la ka taa yɔrɔ si bilen, a tɛ foyi jidi Allahu subhanahu wa ta'ala zatu kan. Wa daliluhu qawluhu subhanahu wa ta'ala, a dalilu ye Allahu subhanahu wa ta'ala ka kumakan ye Qur'anɛ nasu la, ko afillahi shakkun, ni ko siga bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala sɔrɔli la, fatiri samawati wal ardi, min ye ayiwa kabakolo jɔ ka dugumakolo fɛnsɛ, kabakolo jɔ b'a masa, dugumakolo fɛnsɛ b'a masa, a fɔ kabakolo yelen kɔ, a fɔ dugumakolo yelen kɔ, siga bɛ o sɔrɔli la bilen. Ni Allahu subhanahu wa ta'ala yɛrɛ kumakan ye Qur'anɛ nasu la. Wa didduhu al-adamu, mankutu kelen min bɔra sisan n'an y'o f'i ye n'o ye wujudu ye, o sina de ye fɔndenya ye, ndanya, alladhi yunafil wujuda, ndanya min n'a bi ayiwa sɔrɔli gɛn. O tuma o fila tɛ ɲɔgɔn ye kɛnɛ kelen kan. O tuma n'a sabatira k'a fɔ ko wujudu k'o ye Allahu subhanahu wa ta'ala mankutu ye, wujudu bɔra kɛnɛ kan yɔrɔnin min na, wujudu bɛ adamu gɛn ka bɔ Allahu subhanahu wa ta'ala hakɛ la. A filanan, alqidamu, Allahu subhanahu wa ta'ala ka galangeya bamanankan mɔnen na, ni an b'a fɔ a ma Ala ka kɔrɔlenya, daminɛ yɔrɔ dɔn tɛ min na, ni ban yɔrɔ dɔn tɛ a la. Sifatun azaliya, o ye Ala ya mankutu ye, Tata'allaqu bizati o fana dulome Allah subhanahu wa ta'ala zatula. Wa daliluhu qawluhu subhanahu wa ta'ala, o dallu ye Allah subhanahu wa ta'ala ka kuma ye, huwa al-awwalu kanga don ale ala ye masa fɔlɔ ye, wal akhiru ale de laban ye, la bidayata li awwaliyatihi, kuma kɔrɔ ye a ka galegaleya daminɛ yɔrɔ t'o la, wala muntaha li akhiriyatihi, ban yɔrɔ tɛ a ka labanya na. Wa zahiru ale de ye masa bangenen ye, n'i ye kabakolo dugumakolo ye ka ban, ala ka alaya bi bange i ɲɛ kɔrɔ ka jɛya ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. Wal batinu ale de ye masa dogolen ye min bɛ tahtal hijabi, hijabu jukɔrɔ, la tudrikuhu al absaru, ɲɛw t'a ye, wa huwa yudriku al absara, Allah subhanahu wa ta'ala bi ɲɛw ye, wa huwa al-latif al-khabir, wa huwa bi kulli shay'in alim. Aya labana a ko wale ala bɛ fɛn bɛɛ dɔn. Nin kuranɛ aya in Allah subhanahu wa ta'ala k'a fɔ an ye ko huwa al-awwal wal akhiru wa zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Nin de ye dalilu y'an ye k'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala ka masaya ye masaya kɔrɔ ye, daminɛ yɔrɔ t'a la wa ban yɔrɔ t'a la. Sisan kɔni i y'a dɔn kɔni ko gɛtɔrɔ min bɛ ka kuma ɲɛfɔ a b'a si dɔn. Nin ye dugulen ye mahirun ayiwa filfalati, nin ye dugulen ye a ka kɛ ko kungoda in taamani na. Kalanden min fana b'a nɔfɛ k'a suruku ɲɔri, i b'a dɔn fana k'o fana bɛ kuma ninnu kɔrɔ dɔn, a b'a ɲɛf'i ye insha Allahu ta'ala, bila ziyadatin wala nuqsani, fɛn de fara a kan wa fɛn de bɔ a la. I ka tawhidu ye min ye n balimakɛ n balimamuso, nin de don. I cɛsiri i ka nin faamu, i k'a durusi ka ɲɛ. O tuma i k'i tulo bɔ kuma kura ninnu kɔrɔ, i k'i tulo bɔ ayiwa sanu ɲinikan ni wari ɲinikan kɔrɔ, i k'i tulo bɔ silamɛw lagosili ni silamɛw nanni ni silamɛw dɔgɔyali la, i k'i tulo bɔ dɔnnibaaw lagosili ni dɔnnibaaw dɔgɔyali la, i k'i ɲɛsin Allahu subhanahu wa ta'ala ma. N'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Allahu subhanahu wa ta'ala ɲɛfɛ, sana alama gaddan malil kazabul ashir, kiyama an bɛna dɔn min ye nkalontigi ye, an bɛna dɔn min ye tiɲɛtigi ye. Ya rabbi, an bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala deli an yaj'alana min allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ala k'an fara mɔgɔw kan maa minnu bɛ kuma mɛn, o bɛ tugu kuma la ɲuman na. Ulaika allazina hadahumullah, olu de ye mɔgɔw ye Allahu subhanahu wa ta'ala ye maa minnu gana. Wa ulaika hum ulul albab, olu ye hakilitigiw ye. Nas'alullah subhanahu wa ta'ala as-salamata wal afiya. Barakallahu li wa lakum fil qur'an al-azim wa fi hadith nabiyyihi al-karim, innahu huwa as-sami'ul alim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Muhammadu khairul wara man jana mubashira, shauki lil khairil bashari, al-asimi iliatohari, al-mustafa min mundore atoairil mundoare, yazdadu shauki kullama ayan duraku baniya mama.